Agma abonné wu ni ɲantuma aw danse aw ka kunnafoni sentelimanw kɔnɔna na an ka bakurubaw filɛ. Mali kɔrɔyan fan fɛ kurun dɔ dafili nana maa caman bɔnɛni u ni na. Chine dugukolo yɛrɛ min kɛra yen o nana ni maa 118 ni bɔnɛni u ni na. Farikolo ɲɛnajɛ kunnafoniw kɔnɔna na an nana kuma hôtel 5 étoiles mun dira Mali samata sɛgɛw ma. Aw danse ko kura aw ka kunnafoni sentelimanw kɔnɔna na. Dimanche don su décembre kalo tile 17 san 2023 Duta commune kɔnɔna na n'ale bɛ diri cercle la Tɔnbukutu marabolo la. Kurun dɔ dafilira n'o nana ni maa 27 de bɔnɛni u ni na ani u bolofɛn caman tiɲɛni. Kunnafoni in dibagaw ka fɔ la kulu in tun falenba de don a tun bɛ ka bɔ tɔn ka sugu la walasa k'i ɲɛsin tɔya ma. Sɛgɛsɛgɛliw bɛ sen na hali bi walasa ka se ka nin wale in ɲɛɲini k'a dɔn. An bɛ taa Chine dugukolo yɛrɛ min kɛra yen u nana ni maa 118 ni bɔnɛni u ni na. Yen lakana tigilamɔgɔw bɛ wuli ka jɔ la ni tarata don in na walasa ka se ka maa balolenw labɔ so jukɔrɔlaw la. Ni dugukolo yɛrɛ in o kɛra u ka jamana kɔrɔyan fan fɛ ani a nana ni birikiso bayirika de binnen. An bɛ taa Guinée tasumaba min wulila u ka dépôt d'hydrocarbures la dimanche don su ka dugu jɛ tɛnɛndon na 0h wagati o nana ni maa 14 de bɔnɛni u ni na. Ni tasumaba min mɛnɛna Kaloum quartier la n'ale bɛ Conakry faba kɔnɔna na o nana ni maa 14 de bɔnɛni u ni na ani maa 190 de joginnen. Russie ni Farafina ka bolodi ɲɔgɔnma hukumu kɔnɔna na bato dɔ falen suma na o bilara ka na di Burkinabekaw ma. Russie ambassade mun bɛ Côte d'Ivoire ale ka fɔ la ni bato in falen sera Afrique de l'Ouest port dɔ kɔnɔna na wa a bɛna lajigin ka bila ka taa mobili sira fɛ fo Burkinabekaw fɛ walasa suman ta ka di Farafina jamana wɔɔrɔ ma o hakilina taara ka b'u ka jamana ɲɛmaa de ma n'o ye Vladimir Poutine ye. Farikolo ɲɛnajɛ kunnafoni hukumu kɔnɔna na an nana kuma hôtel 5 étoiles mun taara ka di an ka samata sɛgɛw ma. Centre sportif élite Ousmane Traoré n'u b'a fɔ a ma ko Ousmane Bleni o lakurayali baara hukumu kɔnɔna na hôtel 5 étoiles in jɔra k'a di samata sɛgɛw ma. Ni hôtel 5 étoiles in kɔnɔna na chambre 26 restaurant kelen piscine kelen salle de musculation ani basketikɛ salle 2 handball tennis ani volley salle kelen ka fara yen ballontan terrain yɛrɛ lakurayali kan. Ni de bɛ dan sigi an ka kunnafoni sentelimanw na aw kan bɛn wagati wɛrɛ.